Fonu la kumabaw fana la alibi ibina ye k'a fɔ ko mun ye ɲɛmaa dɔɔni ye n'o de Adama Jara ni bɛɛ ko ma ko Ben le cerveau Abu Ben a kumada dɛ a ye kunnafoni minnu k'o lase Abu an b'o fana bɛnɛkɛmɔ k'o lase mun ye limanaw ma Ben y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ko CNT de mago b'ale la koyi ko CNT de mago b'ale la kɔnɔ tɛ ale Ben wa kosɛbɛ Abu n'o fana bɔra yen kosɛbɛ hali bi ka ɲɛsin mun ye constitution kura mun o baara bɛ sen na parti dɔ fana bɛ ale tabali gosi k'a yira k'a fɔ ko a tɛ yɔrɔ bi a tɛ yɔrɔ sini o de far an ka wuli n'o ko fɔra a bɛ Modibo Sidibe a bɔ ale ko fɔ ale fana tabali k'a gosi kosɛbɛ k'a tɛ yɔrɔ bi ko a tɛ yɔrɔ sini Abu n'o fana bɔra yen an bɛ taa ministre so mun o ɲɛsinnen don an ka sanayɛlɛn kalanbaaw ma n'an k'a ma ko ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique Abu kabako ko a bɛ ka lamaga ye dɛ a bɛ n'a fɔ an ni ninnu an tɛ Mali kelen na a bɛ n'a fɔ Mali kura Abu an m'o mun kɔrɔ fɔ k'a sɛlɛ a bɛ n'a fɔ ko ninnu ŋaniya t'o ye dɛ kosɛbɛ olu bɛ kɔrɔlen kɔnɔ Abu an n'o kunnafoni k'o lase Abu n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ an bɛ na sugu bulon o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko docteur Sogɛli Kokala Mayiga k'ale baara ɲumanba dɔ kɔni ko o fana kɛ ye Abu an n'o kunnafoni k'o lase limanaw ma Abu n'o fana bɔra yen Isu a ka ɲi Abu n'o fana bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an bɛ don IRD o kɔnɔ n'an donna IRD kɔnɔ gɛlɛya kɔni ko a bɛ IRD kɔnɔ i somaw an somaw o tɛ wa mun ye Sumala Sise Dankɔrɔba in Ala ka ɲin'a la e ko a furumuso Abu Safunɛ Jara a ma tugu yɔrɔ dɔ kɔ awɔ a ye kan dɔ choisi awɔ Sumala furumuso a banna Abu hali bi ka ɲɛsin mun ye révision constitutionnelle ma i bɛna ye k'a fɔ ko parti belebele dɔ fana bɛ yen o ye tabali k'a sɛbɛkɔrɔ gosi sini Sénat faso yɛrɛ n'o ko fɔra a tɛ Zumana Sakɔ ko fɔ Sénat faso yɛrɛ premier ministre kɔrɔ Abu Zumana fana fɛla ko tɛ dɛ an tilali kɔrɔ ko an ka baara la a ti ja koyi a ti ja dɛ Abu o kunnafoniw bi yan Abu courant ani ji Asimu Koyita k'a ye muruti fari k'o boloda dɛ ko foyi tɛ fara a sɔngɔ kan an ka jamana in kɔnɔ o kunnafoni bi yan Abu Safunɛ Jara an n'o fana lase Abu n'o fana bɔra yen kunnafoni in kɔni kunu a kun b'an bolo nka an ma se k'a lase an bɛ taa mun ye centre d'instruction Bubakar Sadasi de Kulukoro damusonya kuma la n'u k'a ma ko EMIA Abu funangani dɔ ko o sara ye a salen ko a kuma sɛbɛkɔrɔ cayalen don kunnafoni minnu b'a la Abu Safunɛ Jara an n'o lase limanaw ma ni ye kunnafoni la kumabaw ye ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ an bɛna nin bɛɛ lajɛlen k'a bɛnɛkɛmɔ k'a lase limanaw ma jamana kɔnɔ ani ka taa bila mun ye jamana ale kɔkanna la Nura FM ale kan mun ye EJI fana ka kibaruyaw bi yan kosɛbɛ awɔ kosɛbɛ EJI fana kibaruyaw bi yan Abu an bɛ nin bɛɛ lajɛlen lase limanaw ma mun ye Sisoko Fantanba an b'a fo kosɛbɛ Madi Sakɔ a sɔgɔlen ma an na ani Mahamadu Sakɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen ma na Sika Ɲare an b'a fɔ k'a bisimila Yusu an ka taa fan fɛ an bɛ murumuru duuru an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale warada la i ɲɛ b'a la kamalen in contaminer koyi e ɲɛma mura a bɛna fɛn fana b'a fila ne fana contaminer a ma nɔgɔn Abu ne kuma ka bilama ni dɔw tɔw tɛ kelen ne yɛrɛ kɔni ta in ne tɛgɛ de ma ne m'a dɔn fɛn b'i la o Jabi ko a bɛ coronavirus ka o fɛ de ko mura Ala ka ɲɛ ka d'a ma tɛ kuma jugu dɛ bila u kana n'an minɛ ka taa ni ye i mana coronavirus ko fɔ sisan u laban kana n'an sɛlɛ ka jigin ni yɛrɛ e k'o ma dabila sa Ala ka ɲɛ ka d'a ma o dabilala Abu siradan taama an bɛ taa ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don indépendant n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnfura in nin y'a bɔ ko 5631 ka bɛn janvier kalo tile 12 ma san 2023 Abu sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de ye Abilayi Jara Jarakɛ a kumara Abu nin tɛ kibaruya duman ye double attaque fila k'o kɛ don kelen an ka jamana kɔnɔ k'o taara ka an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ n'o bɛ an ka lɛfama kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Masina ani Tɛnɛnku o ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun y'an ka lakanabaa 114 Abu olu nin tora nin ko in na 101 olu banana wa mun ye jatigɛwale kɛbaaw ye n'o bɛ terrorisiw kofɔ o 31 Abu ko an y'o ninkɛnɛ k'o karaba wa mun ye minɛ caman fɛnɛ ko an y'o tiɲɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu fan fɛ
mun ye sɛbɛnnikɛla ye n'o de bɛ Abulaye Jara ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin double attaque ni attaque fila mun ni a kɛra ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin an ka lakanabaaw ma ko a kɛra dugu la dugu mun n'an ka ma ko Tɛnɛnkun ani Masina Abu ko baara in ko a kɛra mun ye tarata don n'o bɛnna janvier kalo tile 10 ma san 2023 mun ye wulafɛla yɛrɛ fɛ ka don sufɛla la Abu ko baara in ko a gɛlɛyara kosɛbɛ nin bingali mun n'a taara k'an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ ko a gɛlɛyara kosɛbɛ a ko maa tan naani mun o nin tora a la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye commandant de la zone de Masina commandant de la zone de Masina mun n'ale bɛ Masinakaw fɛ yen Abu ale nin kɔni ko o tora nin ko in na Abu wa sɔrɔsi caman fana bɛ yen ko o banana wa kibaruyaw fana y'a yira k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ fana tunnen don ko olu ma ye fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni attaque mun na a talen filɛ ka an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ nin ta Abu i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu o taara mugu pɛrɛnta de don dugu jukɔrɔ n'an b'a fɔ a ma ko lemurubani Abu an ka lakanabaa minnu n'olu kun kan ka taa relève ka to o ta maa minnu bɛ Tɛnɛnkukaw fɛ yen an ka lakanabaa minnu n'olu bɛ Tɛnɛnkukaw fɛ yen ka to olu nɔnɔ bila n'an ka ma nanzarakan na relève o lakanabaa minnu n'olu kun bɔra ka to olu nɔnɔ bila la Abu Safinɛ Jara a nana ye k'a fɔ ko sira mun bɛ n'o bɛ Ja ani Jafara bɛ kofɔ n'a bɛ région de Moti o mara kɔnɔna la jaja jatigɛwale kɛbaa ninnu kɛlen bɛ ka taa mugu pɛrɛnta ka taa a don yen Abu an ka armée ka mobili a taara yɛlɛ o kan o de kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya ta ni ka an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ Abu nka i bɛna ye k'a fɔ ko lakanabaaw y'u jɔ o jɔyɔrɔ la ko sababu kɛ n'u kun b'u jɔyɔrɔ la Abu an kun hakili bɛ fɛn mun na k'a kun bɛ tɛmɛ o kan kosɛbɛ ko sababu kɛ a tiɲɛni barika kun bɛ bonya sɛbɛnnikɛla ko a ko o attaque mun o kɛra o sira la Abu nka i bɛna ye fɛnɛ k'a fɔ ko mun ye attaque wɛrɛ ko fɛnɛ kun bɛ fɛ ka ta ka an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye kilomɛtiri damadɔ Ja ani Jafara bɛ cɛlala la attaque fɔlɔ mun kɛra i bɛna ye k'a fɔ ko kilomɛtiri damadɔ o n'o cɛlala la i bɛna ye k'a fɔ ko attaque filanan fɛnɛ ko o baara ko o kɛra dugu la an ko a ma ko Kumara ani Masina o mara o ni ɲɔgɔn cɛla la Abu Safinɛ Jara ko mun ye an ka chef d'état major ye ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ jatigɛwale minnu kun bɛ fɛ ka bingali ta ni k'an ka maaw k'u sɛgɛrɛ o yɔrɔ kofɔlen na Abu ko maramafɛn minnu b'an bolo an bɛ don min na komi bi n'an ka ma ko drone ani ka taa fara mun ye a ɲɔgɔnna caman kan an y'olu ye kabi olu b'u ka labɛn na Abu n'i y'a mɛn k'i ka kilisi ka di i da a ye mɔsɔn wɛrɛ sɔrɔ an ka chef d'état major ka fɔ la a ko an y'olu ye koyi o de hukumu kɔnɔna la Abu an y'olu bunte Abu ka barika ko a bonyana kosɛbɛ a fali ko a barika bonyana jatigɛwale kɛbaaw fanfɛla la ko sababu kɛ mun ye u ka minɛn caman bɛ Abu an y'o tiɲɛ nka sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ni attaque fila mun kɔni na a taara ka an ka jatigɛwale an ka maaw k'u sɛgɛrɛ an ka armée k'u sɛgɛrɛ Abu k'a kɛra sababu ye kɔni maa 14 ko olu ni tora a la wa n y'o de f'i ɲɛna n ko commandant de la zone mun n'o bɛ Masinakaw fɛ yen Abu ale kɔni b'o maa ko fɔlɔw na maa 11 ko o banana Abu i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu banana fɛɛrɛ ni dabali kɔni kɛra k'olu kɛ pankuru kɔnɔna la k'u kunda mun ye Segu o labatanisoba o kan kunnafonidila ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ ko mun ye kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ an ka armée cɛden dɔw fana bɛ yen Abu olu kɔni ɲɛmatunu na nin waati in na nin ko in na maa t'a dɔn u bɛ fan mun na nka mun ye terroriste ye n'a bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu ko fɔ an y'o mun k'a ni ŋɛnɛ karaba k'a bɛ tɛ jɔ maa 31 na minɛn caman kun b'u bolo Abu Safinɛ Jara an y'o minɛn caman k'o tiɲɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko ani maa mun k'o ɲɛnama k'o minɛ Abu k'o de dagosi ka bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ye Abu u bolila k'u ka fure caman k'o to yen wa i bɛna ye k'a fɔ ko ala an y'an tɛgɛ da maa minnu kan u la k'u bolila k'olu bɛɛ lajɛlen k'o to yen sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko nin double attaque mun n'a talen filɛ ka an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ ni hakili b'a la k'a bɛ tesiti o kan attaque la Abu ko ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ o sababu kɛ a yira k'a fɔ ko o attaque mun fana n'a taara ka tesiti k'u sɛgɛrɛ an ka sɔrɔsi mun tor'o la k'a bɛ t'i jɔ maa 10 kɔ o ɲɔgɔnna o la hali n'o y'a sɔrɔ terroriste mun an fana y'o ni ŋɛnɛ karaba a donni kama ko a dagosi ko a bonyana kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a bɛ nin kana waati nin bɔ Abu i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa minnu bɛ an bɛ don min na komi bi a tɔni ye minnu ye k'u bɛ k'u firifiri koyi o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn ye Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko ala ma mɛn Bamakɔ yɛrɛ donda la kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ n'an ka ma ko Marakakungo ani ka taa bila mun ye Kasila la i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa taara bingali ta ni ka an ka poste dɔ k'u sɛgɛrɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na Abu a kɛra sababu ye maa 5 o ni tora a la maa 2 o ye finitigilaka ye wa mun ye civil ye Abu i bɛna ye k'a fɔ ko o ye maa 3 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ni hakili b'a la k'u ye bingali wɛrɛ ta ni ka an ka yɔrɔ wɛrɛ k'o sɛgɛrɛ dugu mun bɛ n'an ka ma ko Sebekɔrɔ ale yɛrɛ ni Kita cɛ ko a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 15 ɲɔgɔnna kan ale tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 15 ɲɔgɔnna kan i bɛna ye k'a fɔ k'u ye bingali ta ni ka o yɔrɔ kofɔlen k'o sɛgɛrɛ o bingali minnu y'o ta k'o sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye mun ye adjudant chef mun bɛ n'o bɛ gendarmerie maaw tɔgɔ la n'an ka ma ko Mamani Sise
abu ale nin tora o ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi abu safinɛ jara o attaque minnu na a bɛɛ lajɛlen kelen filɛ ka bɔ nin ye i bɛna ye k'a fɔ ko jatigɛ walekɛbaw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni fasodenjugu don n'an ka ma ko yad agali ale kɔni n'a ka jɛrɛjɛkulu de bɔra k'a jira k'a fɔ ko attaque minnu o kelen filɛ nin ye abu safinɛ jara mun ye sebe kɔrɔ abu ka taa bila mun ye kasilala ani mun ye maraka kungo ko nin bɛɛ lajɛlen ye ale yad agali n'a ka jɛrɛjɛkulu nɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi wulikajɔw ka bila sen kan cɛsiriw ka kɛ jatigɛ walekɛba tɔni ye tɔ ye damadɔni mun ye abu safinɛ jara an bɛ se k'olu ni ŋɛnɛ k'o karaba cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la mun ye fasirikɛba de ye Ablaye Jara abu i bonya o b'a la abu an y'o de fɔ jamana kɔni an bɛ sanga bonsigi la siga t'a la dɛ a gɛlɛyara dɛ nka an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni attaque mun n'a talen filɛ k'an ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ abu an b'a fɔ ninnu de ma ko serisu ninnu de don ninnu tora faso kuma bɔ ko de la abu ninnu na jɛr'u ka denbaya kɔ ka jɛ u musow kɔ ka jɛ u denw kɔ abu safinɛ jara walasa anw bɛ se ka lafiya cogo min na nka fɛn mun bɛ yen n'o bɛ n kamana gan i b'a dɔn wa abu ni attaque mun n'a talen filɛ ka anw ka lakanabaw k'u sɛgɛrɛ i b'a ye fasoden dɔw de bɛ bɔ k'u jɔ ko a ko aratari b'a bolo a ko nin b'a bolo ko kun ɲuman na ko an ka nin ye fasoden dɔw de bɛ bɔ ka nin fɔ o waati kelen na i bɛna ye k'a fɔ ko dɔw dusukun tɔɔrɔlen don u cɛw de sara abu kabako don dɛ o fɔ kuma tɛ nin canikɛlaw an bɛ mun ɲini fasoden n'i ko o fɔ nin waati la wallahi fasoden jugu baara don maliden dɔw de bɛ bɔ an bɛ don min na ko bi e ɲɛ bɛ jamana jumɛn de la abu ko sécurité bɛ yen 100%. sécurité bɛ u ni anw ni u sécurisé bɛ à 100% ka tɛmɛ anw kan o tɛ yen mais ni ɲɔgɔnna bɛ k'u o tuma na États-Unis filɛ nin ye sécurité tɛ yan sécurité bɛ yen e ko dɔgɔkun tɛmɛnen kunu yɛrɛ ye wa an kɔrɔ de aradari joli b'olu bolo kunu yɛrɛ an kɔrɔ abu safinɛ jara n ko lakɔliden dɔ ye marifa bila kun ka taa ka lakɔlimɛtiri k'o faga aradari t'olu bolo wa o yɛrɛ o baara ɲɔgɔnna caman de bɛ kɛ o min ye faransi ye a ɲɔgɔnna caman de ti kɛ yen ala ye sabali sa maa dɔw bɛ yen ni an bɛ dusukasi kɔnɔ kuma dɔw bɛ yen an b'a ɲini aw fɛ a y'a fɔli dabila n'i ko fasodenjugu k'i kan'o fɔ a bɛ fɔ dɛ ne nin tɛ fasodenjugu ye jumɛn don fasodenjuguya baara de ye nin ye ala ka ɲɛ ka d'a ma jamana bɛ sagabo sigi la waati min na o man ka kɛ i ka nin kɔrɔfɔw fɔ ala ka ɲɛ ka d'a ma abu an bɛ dugawu kɛ an ka lakanabaa tora nin ko in na ala ka u jigiyɔrɔ ala k'u bila ala ka nɛɛma serisu don wa siga t'a la an dangalalen don abu k'u ta yɔrɔ k'a ka ɲi kosɛbɛ u sara fasoko de la u sara mun ye fasoko la maa mun ni tora fasoko la abu safinɛ jira o limaniya dan ye siga t'a la dɛ e b'i sigi k'a fɔ ko wa ko aradari b'u bolo n ko lajɛriw ni ko ka taa n'a fɔra ko ka marifa di e ma bi k'a di ne ma abu an bɛ taa wa jɔn bɛ taa ala ka ɲɛ ka d'a ma an ka taa bidi ka don k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka hinɛ ka don k'a fɔ nin baba tɔw la ami ni ka don k'a fɔ olu bananen bɛ nin waati la an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya don a la ami bɛɛ bolo don a gosi wani sɛbɛn min ni o cogoya ko nin bɛ yen nin bɛ yen ka don k'a fɔ Sumala Jara ale ka sɛbɛn Sumala ko di ka don k'a fɔ an ka taa sɔrɔ o musaka ko o sira kan mun bɛ yen ka don k'a fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ka don k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ko a kɛ bɛ ka hakilina ɲuman dɔ ta min bɛna kɛ sababu ye don nataw la i ka don k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka don k'a fɔ jamana in a sɔrɔ la i ka don k'a fɔ ko a bɛna yakubaya ayiwa Choguel ko i ka don k'a fɔ ko n'i ye jamana in ta k'a lajɛ minisiri k'a dɔn k'a fɔ ale ka baara ɲɛsinnen bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ma kosɛbɛ i yɛrɛ bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ e y'an ka sɔrɔ cogo min na jamana wɛrɛw ni san cɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nafolo ko kosɛbɛ ko nasiraw ye awɔ o ye premier ministre a ka baara ye kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko hydrocarbure n y'a dɔn k'a fɔ o ye taji don lase i k'a dɔn k'a fɔ ko engrais ko ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga la e ko a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min ni o baara ɲɛsinnen bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ a ma i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko office national des produits pétroliers i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye décret bɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'a bila u ka bolo kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka taa fɛn min bɛ tali kɛ hydrocarbure la n'o ye taji ka taa ta Rusilakaw fɛ cogo min na ka na anw ka jamana kana kɔnɔ tabarikala min bɛ tali kɛ
ke ka do ka fɔ engrais la taa se ka do ka fɔ blé ma ni ka do ka fɔ farinimugu ani buru ye bɛɛ lajɛlen ka do ka fɔ u bɛ se ka salo ka bɔ Russie jamana kɔnɔ cogo min na ka don anw ka jamana kɔnɔ tabarikala ba ka fɔ la n'o ye Sumala Jara a ko i ka do ka fɔ walasa nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati an bolo kuntigi ka do ka fɔ premier ministre ni o ye Choguel Kokala Mayiga i ka do ka fɔ ko a ye toilettage kɛ toilettage o ti dɔ wɛrɛ premier ministre ka do ka fɔ a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jɛ i ka do ka fɔ sariya kɔrɔ minnu kun bɛ yen n'o kun bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ FMI Bretton Woods n'i ka do ka fɔ Banque mondiale la i ka do ka fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛ sababu la i ka do ka fɔ hydrocarbures tan kun bɛ ka i ka do ka fɔ groupe privé ma groupe privé olu de kun bɛ don i ka do ka fɔ hydrocarbures ye anw ka jamana kɔnɔ tajiw ye tali kɛ taji ko la ayiwa kuma u bɛ kɛ sababu ye a don dɔw la i ka do ka fɔ taji a bɛ se ka gɛlɛya a bɛ gɛlɛya min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga la i ka do ka fɔ don nataw la i ka do ka fɔ anw ka jamana min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ office national de produits pétroliers i ka do ka fɔ ko olu bɛna taa pétrole caman min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ ko a caman yɛrɛ sanna ka ban a caman k'u ye caman san i ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ $100 millions américains n'o ye dollar wali miliyɔn 100 ye i ka do ka fɔ ko u ye u bɛɛ lajɛlen don taji la don nata la ko taji ko a bɛna surtout anw ka jamana in kɔnɔ ayiwa a siriba ka fɔ la i ka do ka fɔ ko Choguel Kokala Mayiga Choguel a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jɛ i ka do ka fɔ Mali ani Rusilakaw an tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na i ka do ka fɔ taji ko walima commerce n'o bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ jagoko o siraw kan Mali ani Rusila i ka do ka fɔ ko an tɛgɛ dilen filɛ ɲɔgɔn ma sabula i ka do ka fɔ anw ka taji a fanba de bɛna bɔ i ka do ka fɔ don nataw la Rusilakaw fɛ yen i ka do ka fɔ ka kɛ ni embargo min ni olu sigira anw ka waati dɔ la CEDEAO maaw fɛ kabini o waati i ka do ka fɔ a y'a sɔrɔ tajiko ninnu ko a fɛɛrɛlen a dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ i ka do ka fɔ taji u bɛ se ka don anw fɛ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ embargo min ni o sigira anw ka CEDEAO fɛ kɛra sababu ye i ka do ka fɔ ka taji ninnu k'u nasira k'a janya sabula i ka do ka fɔ taji minnu ni olu bɛ an sira la don nataw la ko u bɛna i ka do ka fɔ port min ni o bɛ Laginɛkaw fɛ yen i ka do ka fɔ u bɛna o fɛ tabarikala i ka do ka fɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen premier ministre ka do ka fɔ ni o ye Choguel Kokala Mayiga ko yɛlɛma wɛrɛw fana bɛna don kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka do ka fɔ engrais ko la engrais fana i ka do ka fɔ anw ni Rusilakaw i ka do ka fɔ ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sababu la min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ engrais tɔni bayirika caman na o fana bɛna bila i ka do ka fɔ yɔrɔ min ni a bɛ wele ko OPAM OPAM i ka do ka fɔ ko o fana o bɛna ta ka di CMDT ma CMDT i ka do ka fɔ don nataw la ko u bɛna ta ka di CMDT ma olu fana i ka do ka fɔ u bɛ se ka engrais ka jigin jamana kɔnɔ cogo min na walasa i ka do ka fɔ a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ a bɛ se ka nɔgɔya n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ blé la i ka do ka fɔ ale de bɛ bama yɛlɛma ka kɛ i ka do ka fɔ farine ye o kuma i ka do ka fɔ ko o fana caman de sannen bɛ min n'i ka do ka fɔ o bɛ an sira la don nataw la i ka do ka fɔ ko olu bɛna kɛ ka kɛ magasin de stockage min ni o bɛ OPAM co a la ko olu bɛna bila walasa i ka do ka fɔ jamana a bɛ se ka ravitailler cogo min na tabarikala i bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ blé la baara ɲɛna i ka do ka fɔ engrais ma ni o ye nɔgɔ ye a ka jan ka taa se i ka do ka fɔ taji ko ma kuma ɲɛna ani yɛrɛ an bɛ se ka lafiya cogo min na taji ko o sira kan siga t'a la ka taa se i ka do ka fɔ blé n'o ye i ka do ka fɔ farinimugu ye walima alikama ka taa se i ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ engrais la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka anw ka jamana k'a labɔ cogo min na siga t'a la ko a sababu ɲuman tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ɲɛfɔ kɛɲɛ ni an ni Rusilakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye o don i ka do ka fɔ premier ministre a kɛlen filɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ office national des produits pétroliers k'olu ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i ka do ka fɔ anw ka pétrole a bɛɛ lajɛlen kana i ka do ka fɔ nin sira in fɛ n'o bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ Rusilakaw ka sira kan sabula i ka do ka fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ n'i ye Russie ta k'a lajɛ a ka jan i ka do ka fɔ n'i ye taji dɔn a taji gɛlɛyalen nin waati na Russie ani Ukraine olu bɛ kɛlɛ min na nin waati na o de kɛmɛ sababu ka taji k'a yɛrɛ gɛlɛya i ka do ka fɔ jamana a diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kosɛbɛ kuma i ka do ka fɔ o n'a ta o ta i ka do ka fɔ ni an ka commerçants taara ka taa taji ta min bɛ tali kɛ Rusilakaw fɛ yen kosɛbɛ ko a dɔw la i ka do ka fɔ dɔɔnin bɛ se ka bɔ taji la don nataw la wulibali don parce que an ye min mɔn le pays kɔnɔ Sumala Jara ale ka sɛbɛn abu ne bɛ n bolo gosi teriya la nouvelle horizon bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Korotimu Sidibe Korotimu a kumara abu a ko janvier kalo tile 14 abu ko nin bɛna kɛ laada ye an ka jamana kɔnɔ wa a bɛna sɛbɛn an ka jamana tarikuw la janvier kalo tile 14 abu ale de bɛna kɛ don ye jamana an y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ yɛrɛ ko o sɔrɔ doni min kama abu ko a bɛna kɛ o
donye abu ibina ka foko kanyeshi kujambe kalo kleta ani nani munu obena le ame domina kon bi sigata la kuna fondila ira ka foko jamana marabako ya ira ka fo ni mena ke don kerengere le an kono do munna ni baratike wa abu safna jira ko adon ko asarafena ko otetike nanga man nazraka na journée chômée est payé abu ko 14 janvier ko abena ke odonye sebeningala ko ako ibina ka foko anga jamana fama colonel Hashim Koita ina fo wati temununa aya korofo ka sebel shele to muna ka foko mi jami kalo kleta ani nani samba fla ani samga ani fla abu alekera donye mali don yu ka yere mawran yere sigata la ka ta do muna abu alekera donye faso do ne bora ina fo dakono nyi abu kaira ambe saya feni mulai abu kaira ka foko sira o ka joma ya ko anta ala abu do mbora ka ira ka foko iyo mo ka jemoya ko anta la ble abu kanyeshi faso donyo o kewale munu ko ira jamana fama ya ira ka foko ni ndo ente na ke donye do muna bina temeti de wa abu abena to tarikula sanwo sa 14 janvier ko no osira abu abena ke donye do muna abe shome wa sarafa na ko obeke sebaningala ko ako ibena ka foko mu nye ministre ko nwan la jere munu obeke araba o ministre la jella ba munu o kera kunu jamana fama ko ni kibara ni ka boka binti tari mu ngala no de be kuruti mushidi be kofo ayira ka foko mi janvier kalo kletan nani samba fla ani samuga ani fla abu nyo de fina ngo jamana kono do ne bora inna fo da kono nyi abu jamana kono do ne bora inna fo lara bolomba ka boka jabili munu ya takanyeshi munyo communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest damotion kuma la nanka mako sidao abu jamana kono do bora ka jabili ke sidao sanction muntani ka ngo jamana ka segere sanction mu yira nane sada ra kontita fe nanga mako ambarko abu jamana kono do ni bora ka ira ka foko ombe saya fe bi abu ne molyo ye obara mu ne jamana kono do nyo otime jamana fama colonel Hashim Koita akoni ira ka fo ko dona na tawla sana na tawla abu sanwo san ko ni mina ka don kare le anwa jamana okono sebeningala ko ako munye janvier kalo kleta ani nani natai abu ko ni mina ke anniversaire folo ko o do kum kono la jamana fama ko ni degra decision ta ka ira ka fo abena ke donye do mu na abe shome wasarafena ko obeke jamana fantan nani bela jelefe sebeningala ko ako ibina ka foko jamana fama ayira ka fo ni ndo imena ke donye abu do mu ne bara chama no bena ke anga jamana kono abu abena ke donye munye faso donye ra ka jamana kanu ka do sukuna abu abena ke donye jamana era ka la la fe abu safna jira ko kanu do jamana kono do sukuna abu safna jira anga drapo mbe nanga ma version rouge abu ko o kanu ko do jamana kono do na abu ni mina ke donye abu ibina ka fo jamana donye wuli ka jone chesiri munin ko ke ka jamana don ku ufo ula ka bunya ko masagi mandi abu ko amina ka odonye jamana fama ka fola ako ni mina ke donye jamana de mena kala abu safna jaramunye faso era kanu mesika do jamana kono don dusukuna tomuna ko ni mbara bela jilen ko obina ke ni don ko fole na anga jamana okono jamana fama colonel Hashim Koita ako ni ayira ka foko mi 14 janvier abu safna jara ko abena ke donye do muna bena sementari kula do munni jamana kono donye anyanga ira ma horanya ko soro abu safna jara ko abena ke donye wasango sani 14 janvier kono sira abu safna jara abeka donye do muna be chômer abu safna jara sarafena ko obekla ka ke na foni flani anya sama ka bonne nouvelle origine ale konnala sabani ke ba to ko de korotim sidibe abu ibunya obala abu yana ngabo kono amaira munye malide munu be francine watina wole blalino malide fena be franci mama de be kiye farafin dinyi abu farafina ka yira mawroya asroli ka di eye wole blalino bema ni ala de janvier kalo kleta nani sibiri do franci yira dugukolo kay fo makoroni yira ka faka daga kono faka daga janvier awo malide mun be franci uku bena bo janvier kalo kleta ani nani sibiri do nega ta ani fla wakati ko mu place de la république la très bien place de la république la ko nya soroye tabaraka ubeta yira munye makoro hela ka foko ni ndwene la anya ngaire mawran soro anya sama ka boy bulu ubeta yira franci ay bode malide mun be france ay bo farafna de mun be franci ay bo akata ira makrona abu safna jira ko abana koy nala sona ko ne ko mbani tabaraka ibolo do ngata bidi kadu ka fo ne be bolo do ami do de ke kadu ka fo 14 janvier alaka odo alaka ajirana ami mi metal ke kadu ka fo le soir de Bamako ko wula me bo ni aye ko di kadu ka fo may muna dunya fa ko li may ko di ka kuma kadu akui kadu ka fo mi metal ke jamali kudigila asimi guta aso
k'a dɔn k'a fɔ ko a ye tabali a y'a gosi a ko mun i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɔ farali k'a dɔn k'a fɔ ji ani k'a dɔn k'a fɔ yelen ni o ye électricité ye k'a dɔn k'a fɔ ko nahin don ko a ti kɛ ko nahin don a banna k'a tigɛ awɔ ko foyi ti fara kan a banna min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mayimuna Dunbiya la Mayiga di a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in a sɔrɔla min fɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana a forobaca kɛbaaw la olu bɛ wele ko institution de la république ni k'a dɔn k'a fɔ minnu ni olu bɛ wele ko autorité administrative i n'a fɔ CRT olu n'a ɲɔgɔnnaw k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye lajɛrɛ belebele kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita fɛ yen min ni k'a dɔn k'a fɔ a kɛra janvier kalo tile 10 tɛmɛnen in na tarata don tɛmɛnen in ko tɛ san 2023 in na minnu ka ɲɔgɔn ye kun bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye k'a dɔn k'a fɔ san kura min ni an bɛ o hukumu kɔnɔ san 2023 min ni o jɔlen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ samɛ fɔliw la k'o ta ka jamanikuntigi k'a sɛgɛrɛ haminanko min fana bɛ u la i k'a dɔn k'a fɔ a n'u ka cakɛdaw sera ka wulikajɔ min kɛ san 2022 kɔnɔ ka se ka o ɲɛfɔliw kɛ jamanikuntigi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan a kɛra kɛnɛ min ni a sɛbɛn wasara sabula i k'a dɔn k'a fɔ soba min bɛ kuluba yɛrɛ kɔnɔ yen o wele ko Stanley Banque i y'a dɔn k'a fɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ o soba in i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra maa caman ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre Choguel Kukala Mayiga ministre d'État ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement i n'a fɔ je répète i k'a dɔn k'a fɔ ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se k'a dɔn k'a fɔ gouvernement a yɛrɛ maa bɛɛ lajɛlen ma k'a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CNT yɛrɛ a ɲɛma la minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ waati min na i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ a dayɛlɛ la maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ institution a ɲɛmaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ cour suprême ka taa se k'a dɔn k'a fɔ haut conseil des collectivités i k'a dɔn k'a fɔ haut conseil des collectivités ka taa se o ma i k'a dɔn k'a fɔ institution fɛn o fɛn ni o bɛ anw ka jamana in kɔnɔ cour constitutionnelle cour suprême ka taa se k'a dɔn k'a fɔ haut conseil des collectivités i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaw tun bɛ a kɛnɛ kan wa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen a ye kuma ta dɔɔni waati min na i k'a dɔn k'a fɔ u ye kuma ta wa a bɛɛ lajɛlen haminako kɛra min ye o de k'a dɔn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ san 2022 in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u sera ka wulikajɔ min kɛ u ka cakɛdaw la bɛɛ lajɛlen kɔni y'i da don i ka cakɛda ta la minnu ni olu ɲɛna u ka cakɛdaw kɔnɔ min yɛrɛ ma se ka ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ye o compte rendu kɛ ni o ye o kɔmasɛki ye k'o ɲɛfɔ i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamanikuntigi Asimi Goyita a ɲɛna wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ maa minnu ni u ye kuma ta kelen kelen a bɛɛ lajɛlen ye foli belebele ta ka Asimi Goyita k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ san 2022 ko n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya la Asimi Goyita ko a ye i jɛniyɔrɔ fi o kɔnɔ kosɛbɛ sabula ko n'i y'an ka jamana in ta k'a lajɛ ko maa bɛ se k'a fɔ tabarikala i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya ale sira kan walima lakana ale sira kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ corruption la n'o ye yuruguyurugu dunkojuguya i k'a dɔn k'a fɔ foli ni tanu y'a ta ka jamanikuntigi k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ ka baaraba min kɛ o hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'u ye foroba wari k'a buruja maa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ olu bɛ hukumu min kɔnɔ bi maaw caman bɛ a dɔn k'a fɔ an bɛ niveau min na o kuma k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kumanikɛlaw la a bɛɛ lajɛlen ye foli ta ka jamanikuntigi k'a sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a ye wulikajɔ min fana kɛ ji sanumanko la sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jamana in ta k'a lajɛ a fa bɛɛ lajɛlen walankatalen bɛ bi nin waati na ni château d'eau ye o château d'eau minnu k'a dɔn k'a fɔ ni o kɛn bɛ ka jamana k'a bɛɛ lajɛlen labɔ jamanikuntigi k'a dɔn k'a fɔ a ye wulikajɔ minnu kɛ o sababu la i k'a dɔn k'a fɔ institution ɲɛmaw olu ye a sɛbɛn fo nin na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita aso a ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu kumana a ye k'a dɔn k'a fɔ u ye kuma caman fɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ politikiko yɛrɛ o siraw kan gɛlɛya minnu ni olu sɔrɔla san 2022 la u kuman'o kɔnɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ musakako la ni o ye économie ye sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ani musakaw a ye k'a dɔn k'a fɔ u kumana nin bɛɛ lajɛlen kan u y'a yira k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ min wele ko avancé n'o ye ɲɛtaa ye ko o bɛ u kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ jamanikuntigi yɛrɛ Asimi Goyita a ye k'a dɔn k'a fɔ u ye foli ta k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ u ko Asimi Goyita a bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ anw ka jamana in a bɛ se ka segin k'a dɔn k'a fɔ a minɛnkɔrɔ kɔnɔ cogo min na min n'i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ u wele ko valeur ancestrale n'o ye an ka tabiyaw ye Asimi Goyita a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana in bɛ se ka segin k'a dɔn k'a fɔ a ka tabiyaw kɔnɔ cogo min na o baara cɛɲuman min ni a y'o kɛ institution ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ u ye foli ta k'a sɛgɛrɛ u tilalenkɔrɔ kɔ u ka kuma la n y'a dɔn k'a fɔ Asimi Goyita ale fana a ye kuma ta nka yan'ale ka kuma ta min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ CNT ɲɛmaa la n'o ye Maliki Jaw ye i k'a dɔn k'a fɔ a fara a ye kɔrɔfɔ ta koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ Maliki Jaw i k'a dɔn k'a fɔ a y'i sinsin kuma minnu kan o dɔ bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ surasi minnu ni olu tun bɛ Côte d'Ivoire i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu 49 militaires minnu ni olu bilara waati in na Maliki Jaw i k'a dɔn k'a fɔ a kumana u kan Maliki Jaw a ko i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ min ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ka min ɲini k'a dɔn k'a fɔ institution mɔɔw fɛ
kwanga faranyanga minni kado afo obe wole ko cohesion social anga faranyanga wala sa jamani anga seka gola inta khabo anga jamani nga wati mine kado afo ale kumana ay kado afo bele kado afo ni abu atimi gweta ale re korofota aso akui kado afo ko chedo mama ni kumana ale koni ay bela jele ka kuma famu wa ay bela jele ka chesiri do ale koni abe mi nyini ikado ka afo jamani anyema ofe kerengere nyana koni institution ta halaje ni ya me jamani koni institution nundo sabule kado afo nunu njoro ka boy kado afo jamani akanyana ma kono nana institution bela jele ni ajoro do wa bela jele kado ka afo ubisika wulika joke jamani kado ka afo ko amisika tanye tugomna présence ko ye institution ke kado afo ko présence durante sika jamani kere institution tomu numbe no lu fara la nywanga na nzora kambolo di nywama ay kado afo ko abeke sababu ka jamani ka yirwa asimi gweta akui kado ka fo mi metalge kado ka fo ni iya takalaje kado ka fo ufleka kurafo fa ko baraw be okum kono ga asimi gweta akui kado ka fo abe mi nyini kado ka fo jamani amarabaw fe kerengene nyane kado ka fo jiko ani kurango ay kado ka fo koni ala sunama fere ni dabali bela jele mina tike foi kana fare kado ka fo ji ani kuran warka wa asimi gweta ako o sababu nyumati dorere maji munumbe no lube ke sababu ye kado ka fo ka jika alana maji munumbe no lube ke sababu ka kuran ka alana fo do ka fara ulu capacité ka alma do ka fara ikado ka fo ulu kuna maka wala se kado ka fo jamani abise ka bo bolo la to na jiko ani kurango asira ka patrifle anye mi mo le soir de bomoko maymuna dumia alikase abu miya independant ne be mbolo goshimbe bona ye musa sayon kamara ke akumara abena ta digimene alete jalasiri abu ngaba shebe korofoni adama jerani bela jele kama ko ben le cerveau katika kwa belebele alete wa abu safna jera adama jara ben le cerveau dan robban ko abora akada de kono de musa sayon kamara ayira ka foko munya adama jara ben le cerveau ayira ka foko munya conseil national de la transition no be siente ko fo abu kambe domina ko bi ko siente de mogo ba ale ben na ko no te e ko ale siente ale mogo bu lawa ni mogo te la e ba blague kana fo kana kuma no akabla to o fene do atisagabla o fene do atisagabla ba bla yera matukuji aba bla yera matukuji ay men démissionné na ayi o tala mais tu démissionnes o tala tu es 1,500,000 ngachane o blali tente manamna ko alors ene pana abu muye musa sayon kamara ayira ka foko kalo fla o temenen ko fe ibina e ka foko zolen ko nin ko kun sebe koro dara katira o mara konala zolen kun te dore ko adama jara ben le servo ko aka bo siente kono ga ibina e ka foko mamunu nye o dama kasi sebe nin ko do abu mamunu ye zole da ko korofo ko sebe koro shele ibina e ka foko muye adama jara ben le servo ya bilike kanyeshi manu nunga korofo makoy janvier kalo kletan o temene munye mouvement mumbe nanga mako yira wala dabu sur la rampara no ka chef d'état major yira de adama jara ben le cerveau abu yokuna fondilo ku wele kuna fondilo yu wele u ka jabala munu o flani ye bulbana fanfe yokuna fondilo ku wele kuna foni chama mbe abu safla jira uyo bela jile ka benegemo ka lashe kuna fondilo ma sebenengela ko akoy bina ka fo mouvement yira wala dabu sur la rampara tara tado u jabala la bamago fondilo ko nun ko wulela abu safna jira wole ko funde dore ko sabga mouvement mun afla sengane nanga mako mouvement yira wala debu sur la rampara abu safna jira ko janvier kalo kletan ko kera donye o lute yina o dongo abada ko sabga o de kera donye munye mani fin chamande abu safna jira ko liyo farananga ko lul labo ko ka sumaka shiko yira ko kera anga jamana ngono na manya ka foko munye janvier kalo kletan no osira abu safna jira ko teme abada munye mouvement yira wala debu sur la rampara ale nyinema ako munye janvier kalo kletan abu safna jira ale fene bena ke donye ni akli bala munye 2013 o wati munye fransika kele ke jogul mumbe nanga mako servali olu dunanga jamana ngono san 2013 kabe o wati kele nima oro kum kono la munye yira wala debu sur la rampara adama jira belle cerveau yo kuna fondila wole le munke tarata 2 janvier kalo kletan abu safna jira ko ana akoro bi nyona koy o sabuke munye oluye san saba de ke kelela abu safna jira san saba sute klete abu safna jira ube kelela jamana ngono le akoni yati temne ka laje munye mouvement ira wala debour sur la rampara abu safna jira ko ayra sigra senga 19 novembre kalo kletan ane kononton san bafla ane santa ane kononton ako mouvement ira wala debour sur la rampara abu safna jira asikunte dore koy munye jamana kono don ka faso ka kanun dula manifu mbese ka faranywa ngantukumuna abu safna jira munye faso marabagaw olu bese ka dugma mugo ku kule kan ka tukumuna abu ko de
kɛra sababu ye ka mouvement yɛrɛ wolo debout sur le rempart a sigi sen kan Adama Jara bɛn le cerveau a y'a yira k'a fɔ k'olu ye san 3 k'o kɛ kɛlɛ la Abu Safinɛ Jara ko kɛlɛ k'u y'o sɛbɛkɔrɔ kɛ koyi o sababu kɛ kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ k'o ɲɛsinna Faransi jamana ma Faransi jamana u ye kɛlɛ k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ o ye yan hali ni Macron wele ka mun ye bɛn le cerveau k'a tɔgɔ fɔ a ye Abu Safinɛ Jara k'a bɛ boli ko a bɛ fa siga t'a la Abu Safinɛ Jara Adama Jara bɛn le cerveau a y'a yira k'a fɔ k'olu y'o wulikajɔ mun kɛ ka Faransi k'a gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o ma dogo maa si la wa an bɛ don min na komi bi Faransi kɔni y'a ka kuso n'a ka kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nka Abu Safinɛ Jara mun ye Adama Jara bɛn le cerveau a y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko sira in tɔ ko a ka jan koyi sira in tɔ ko a ka jan kosɛbɛ k'o sababu kɛ olu bɛ wulikajɔ mun na u bɛ cɛsiri mun na k'u m'u bolo jiginɛ Abu Safinɛ Jara u y'a yira waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko accord d'Alger mun na a bɛ sen kan bɛnkan sɛbɛn mun n'o tɛmɛna anw ni Bamaji kɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinɛ Jara u y'u ka damakasi yira ka ɲɛsin accord d'Alger ma o fana mana bɔ yen jarajakulu mun bɛ anw fɛ yan n'an ka ma ko MINUSMA waati tɛmɛnenw na u ye zoolen kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ da ko MINUSMA fana ko a ka bɔ an ka jamana kɔnɔ mun ye bɛn Jara le cerveau a y'a yira k'a fɔ ko hali bi o kɛlɛ kelen ko olu b'o la koyi MINUSMA ko a bɛ taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ de Abu n'o fana bɔra yen mun ye mugu ko ye n'o bɛ CFA ko kofɔ u y'a yira k'a fɔ ko o fana b'u ka kɛlɛ la Abu Safinɛ Jara o fana mana bɔ k'u ka kɛlɛ yɛrɛ banbanba ye fɛn mun ye Abu o de ye mun ye jamana a bɛ se ka sigi jamana kɔnɔdenw ma cogo min na Abu an bɛ se ka bonya cogo min na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ko mun ye kanko ye Abu ani ka taa fara mun ye programme ko kan nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye mouvement yɛrɛ wolo debout sur le rempart nin bɛɛ lajɛlen ye olu ka kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Adama Jara bɛn le cerveau a y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye hakilinata mun ta ka janvier kalo tile 14 k'ale kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye jamana in kɔni an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Adama Jara bɛn le cerveau a ko k'ale bɛ foli ta ni ka ɲɛsin jamana marabagaw ma Adama Jara bɛn le cerveau Abu mun ye u ka nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko mun ye yuruguyurugu kɛlɛ Abu i bɛna ye k'a fɔ ko olu kɔni ma wasa o la dɛ o sababu kɛ mun ye yuruguyurugu kɛlɛ a ko mouvement yɛrɛ wolo debout sur le rempart k'olu ma wasaba kɔni ko k'o sɔrɔ o kɔnɔna la mun ye hali bi mouvement yɛrɛ wolo debout sur le rempart u ko MINUSMA tagali ko kuma mun n'olu y'a sɛlɛ Abu hali bi k'u sen b'u senw na koyi ko fo MINUSMA ko a ka taa wa mun ye accord d'Alger k'a papier k'a fara k'a fili ji la Abu Safinɛ Jara k'o ye olu hakilinata ye nka Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko kɛnɛ nka mun ye Adama Jara bɛn le cerveau a ye jaabili kɛ o sababu kɛ n'i hakili b'a la dɔɔni mun kama n'a bɛ kalo 2 bɔ Adama Jara bɛn le cerveau dunun taara ka balaw ta mun ye Kati kɔnɔna la ko Adama Jara bɛn le cerveau ko a ka bɔ CNT kɔnɔ Abu Safinɛ Jara o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ a ko ni hakili b'a la mun ye Adama Jara bɛn le cerveau a donni kama a y'a yira k'a fɔ ko min ye CNT n'o ko fɔra a tɛ conseil national de la transition ko fɔ wa o budget wari mun n'o faral'o kan ani ka taa fara mun ye présidence kan a donni kama Adama Jara bɛn le cerveau a ye gwara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da k'a yira k'a fɔ ko fɛn y'o ye fɛn mun a tɛ bɛn a ma bi wa a tɛ bɛn a ma sini Abu Safinɛ Jara Adama Jara bɛn le cerveau a y'o kɔrɔfɔ mun k'o sɛlɛ a bɛ n'a fɔ ko katika dɔw bɛ yen o ma bɛn o ma koyi olu y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye Adama Jara bɛn le cerveau ko a ka bɔ CNT kɔnɔ pewu nka a donni kama fo ka n'a bila bi la Abu i bɛna ye k'a fɔ ko Adama Jara bɛn le cerveau a yɛrɛ kɔni tun ma jaabili kɛ Abu ye tarata don Adama Jara bɛn le cerveau k'a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin olu ma o ma dɛ Adama Jara bɛn le cerveau a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ale gɛnni ko kuma minnu filɛ nin ye tan Abu Safinɛ Jara ko CNT n'o bɛ conseil national de la transition ko fɔ o de mago bɛ ale bɛn na koyi ko n'o tɛ ko ale ka foyi ma tunu an bɛ don min na komi bi CNT ka ɲɛsin jamana yɛrɛ bɛ taabolo mun kan jamana yɛrɛ bɛ bolo mun kan CNT de mago bɛ ale bɛn Jara la walasa mun ye jamana kɔnɔdenw fana bɛ se ka ko caman k'o faamuya cogo min na sariya minnu n'a bɛ ta CNT kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw bɛ se k'o faamuya cogo min na Abu Safinɛ Jara ko mun ye CNT ko a mago bɛ ale la koyi ko n'o tɛ ko ale bɛn wa Abu ale ka dɔrɔmɛ ko o ma tunu kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɛn nɛgɛmɔ ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la Musa Sɔyɔn Kamara ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la ayiwa n bɛna min fɛ Jaralaka tɛ i dɔgɔnin kuma la yan dɛ Jaralaka tɛ awɔ anw de bi tiɲɛ fɔ totigi ye ka kunna k'a ci o ye kunu ye o tɛ bi ye dɛ a ma tiɲɛ de fɔ sisan o ye kunu ye o tɛ dɔrɔmɛ ma tunu a kɔni ye ala ka ɲɛ ka d'a ma ala ka ɲɛ ka d'a ma Abu an ka taa sugu kɔnɔ ka na radio ladilikanw lamɛn mun ye Kɛngɛle de Wasolo ale ye an jigi ye Badirisa Keyita n'a ka jɛrɛjɛkulu nin waati na foli an b'a bɛn nɛgɛmɔgɔw k'a lasiw ma kosɛbɛ Abu hali bi sirajan ma an ka taa radio Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 laseliw bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Kuɲumani wɛrɛ da la an ka taa Boubacar Tarawele Bete ne ka dɔn k'a fɔ n bɛ n bolo don a gosi sɛbɛn min ni o tɔgɔ ko l'indicateur u ko Didi l'indicateur du renouveau
ka kɛɲɛ ka dɔn k'a fɔ bi alamisa bɔli kosɛbɛ janvier kalo tile 10 ani 2 san 2022 u ko di min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ révision constitutionnelle la parti min bɛ yen ni u bɛ wele ko sénat faso yɛrɛ kosɛbɛ ka dɔn k'a fɔ ni a ɲɛmaa ye docteur Zumana Sako ka dɔn k'a fɔ ale kɛra premier ministre kɔrɔ anw ka jamana in kɔnɔ o kɛra san min na Musa Tarawele ale ka fanga o dafirila kosɛbɛ 1991 92 waati la Zumana Sako ka dɔn k'a fɔ premier ministre kɔrɔ don anw ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ nin parti na ni o ye sénat faso yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ ni o ye convention nationale pour une Afrique solidaire sénat faso yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ko premier ministre ministre de l'administration territoriale i ka dɔn k'a fɔ o kɛn bɛ ka ci bila parti politique ma k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ la lajɛrɛ min ni a bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ constitution ko hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin parti na ni o ye Zumana Sako ka parti ye sénat faso yɛrɛ a ko olu t'a la bi u t'a la sini olu fana murutila ayiwa an ka taa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Zumana Sako ale ka parti tɔndenw Basu kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ u ka bureau politique kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye communiqué dɔ bɔ k'a bi communiqué in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ u ko i ka dɔn k'a fɔ baara min ni a kɛlen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ constitution ko la i ka dɔn k'a fɔ ko olu u tɛna jɛ ni a ye sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ constitution min ni o labɛnna i ka dɔn k'a fɔ san 1992 kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ février kalo tile 25 san 1992 waati la min filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko ni hakili jigin don janvier kalo tile 10 ani 2 ko référendum ko o kɛra i ka dɔn k'a fɔ constitution min ni o référendum kɛra janvier kalo tile 10 ani 2 san 1992 la i ka dɔn k'a fɔ oui ou non a i ka dɔn k'a fɔ ko o constitution min ni o labɛnna jamana kɔnɔdenw fɛ jamana kɔnɔden minnu ka dɔn k'a fɔ ɲɛji wɔsiji i ka dɔn k'a fɔ joli kɛnɛ na minnu ni ka dɔn k'a fɔ olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan Musa Tarawele u ka diyagoya fanga k'o ka bi cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ démocratie a ka sinsin anw ka jamana kɔnɔ ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o baara gɛlɛmanw ko o kɛra génération caman fɛ kɔrɔbaw musokɔrɔbaw denmisɛnw ekɔlidenw olu ko wuli ka jɔ kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko tile tɛ kuncɛ a ka dɔn k'a fɔ ko dɔw kana o constitution kana o patrouiller kana o kana ɲagami constitution octroyé c'est ça kana o octroyé n y'a dɔn k'a fɔ o n'a kɛ kana ɲami tugutugu kana o baaraw kɛ tugutugu ani bari a ka dɔn k'a fɔ ko olu sen tɛ o lajɛrɛ la bi u sen tɛ a lajɛrɛ la sini min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka parti i ka dɔn k'a fɔ ni o y'u ka bureau politique ye i ka dɔn k'a fɔ ko u ye lajɛrɛ de kɛ lajɛrɛ in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ tɔndenw ani parti ɲɛmaw olu bɛna kɔrɔfɔ min kan o de ye nin ye koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baara min ni ka dɔn k'a fɔ u wele bɛ a kɛnɛ kan u ka n'u sen don a la bi u ka n'u sen don a la sini jango i ka dɔn k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye n'u b'a fɛ ka i ka dɔn k'a fɔ constitution ko n'u y'a kɛ tugutugu bari ye maa minnu filɛ fanga la bi i ka dɔn k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw ma mandat ta ka di u ma jamana kɔnɔdenw ma mandat ta ka di u ma jamana kɔnɔdenw ma i ka dɔn k'a fɔ danaya da u kan man ca dɛ k'a fɔ u ka se ka constitution k'a yɛlɛma cogo min na maa minnu filɛ fanga la bi ko u nana fanga na ni coup de force de n'o ye coup d'état ye jango coup d'état kɛbaa fila k'a fɔ coup d'état fila o kɛbaaw olu yɛrɛ ko tɛ yan kana i ka dɔn k'a fɔ kana anw ka constitution k'a ba ma yɛlɛma sénasi i ka dɔn k'a fɔ k'a kɛ u sago ye i ka dɔn k'a fɔ ko ni a fɔra k'a fɔ ko an ka taa o kɛnɛ kan k'olu tɛ taa bi u tɛ taa sini sénasi ko ten filɛ teliya la an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ indicateur du renouveau kɔnɔ Y Dunbiya ale ka sɛbɛn abu Y Dunbiya an bɛ foli ta k'a sɛgɛrɛ dɔ fara dɔ kan a b'a bugu wa a b'a caya hali bi ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don sɔden bɛbako n bɛ bɔ ni a ye mun ye Yusufu Konate kɛ a kumara hali bi i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye parti politique caman kɛlen bɛ ka muruti fari k'a bolo da ka ɲɛsin constitution kura mun na a baara bɛ sen na abu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye sénasi faso yɛrɛ ale tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen parti mun bɛ yen n'an k'a ma ko FAR an ka wuli n'o kofɔra a bɛ Modibo Sidibe a b'ale ka parti kofɔ abu olu fana y'a ɲini jamana faama fɛ n'o bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ hakilina mun o b'a ala ta k'a yira k'a fɔ ko min ye constitution kura ko a bɛ n'o sigi sen kan abu k'a ka constitution ko kura k'a k'a bila pewu i bɛna ye k'a fɔ FAR an ka wuli kɔni ale y'o kibaruya k'o sɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Diko n'o o kɔfɔra a bɛ semansi kofɔ waati tɛmɛnenw na olu fana y'u ka muruti k'a yira k'a ɲɛsin mun ye nin constitution kura in ma o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko parti mun bɛ yen n'an k'a ma force alternative pour le renouveau et l'émergence FAR an ka wuli o tɛ wa abu na a ɲɛmaaba ye Modibo Sidibe waati tɛmɛnenw yɛrɛ la a ye premier ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin constitution ko kuma mun a filɛ senna tan abu ko ale ka parti t'a la bi ko ale ka parti t'a la sini
mun ye far an ka wuli Abu Safinɛ Jara u y'a yira k'a fɔ ko mun ye lajɛrɛ belebele dɔ kɛra an ka jamana in kɔnɔna la yan mun ye san 2022 o kɔnɔ n'a kɛra juillet kalo tile 26 centre international de conférence de Bamako n'an k'a ma ko CSIB i bɛna ye k'a fɔ ko comité d'experts mun n'o kun sigilen don ka mun ye constitution in baara k'a bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan ko a donni kama i bɛna ye k'a fɔ ko parti fara an ka wuli ye ɲininkali damadɔ k'o sɛmɛ mun ye comité d'experts maaw la nka Abu Safinɛ Jara a donni kama fo ka n'a bila bi la mun ye parti fara an ka wuli k'olu ka o ɲininkali ko o ma jaabi Abu ɲininkali tɛ dɔwɛrɛ ye fara an ka wuli ka fɔ la u ko olu ye ɲininkali tɛmɛ mun ye comité d'experts maaw la k'a yira k'a fɔ ko mun ye constitution kura in ko a bɛna sigi kun jumɛn na ani waati kun jumɛn na a bɛna a sigi ani nin waati in na a bɛna sigi ka da kun jumɛn kan Abu ko olu m'o jaabi sɔrɔ ko hakilinata mun b'u la hakilinata mun y'a yira k'a fɔ k'u ka constitution kura k'o sigi sen kan Abu Safinɛ Jara ko olu y'o ɲininkali fana k'o timɛ k'olu ma jaabi k'o sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la mun ye fara an ka wuli ye a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka ɲɛsin baara caman ma ko sabu kɛ constitution kura mun n'o bɛ sen kan n'an ko constitution mun sigira sen kan 25 février 92 Abu Safinɛ Jara ko joli kɛnɛ ko o de bɔnna i bɛna ye k'a fɔ ko joli kɛnɛ caman ko o de surutula ko fasodenw de bɛnna kan k'a fɔ ko o constitution kura ko o ka sigi sen kan fara an ka wuli ale kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi constitution ko kura mun na a filɛ sen na an ka jamana marabagaw fɛ bi ko mun ye jamana faama ye colonel Hashim Goyita k'u b'a ɲini a fɛ Abu Safinɛ Jara ko a ka segin kɔ baaraw k'o bolo teliyara ko mun ye constitution ko kuma in k'u ka jɔ pewu an bɛ don min na comme bi kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɛnnɛkɛmɔ ka bɔ mun ye histoire de Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Yusufu Konate Abu Ibunya o b'a la k'olu tɛ taa dɛ awɔ ko k'a bila ayiwa ko jamana ko tɛ bɛɛ ni hakilina don an bɛ taa a ko can ka taa jumɛn nin yan peuple du Mali don o don an ka taa ayiwa bɛɛ tɛ k'a fɔ peuple du Mali a ko di teliyala i k'a dɔn k'a fɔ Mamadu Jalo ale ka sɛbɛn don a puis i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini i k'a dɔn k'a fɔ URD kɔnɔ min bɛ tali kɛ Sumala Sise Ala ma hinɛ na i k'a dɔn k'a fɔ Sumala Sise la i k'a dɔn k'a fɔ waati min na ale daɲɛna an bɛ waati min na komi bi gɛlɛya belebele o kɔni b'i k'a dɔn k'a fɔ nin parti ba in kɔnɔ a b'a kɔnɔ ni i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wele ko parti du poignet de main n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Sumala Sise URD ye kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya belebele bɛ a kɔnɔ gɛlɛya in kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a daɲi bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ professeur Saliku Saliku parce que i k'a dɔn k'a fɔ Gwaɲan Kulubali ma Gwaɲan bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sumala Sise ale furumuso la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye anw yɛrɛ kɔrɔmuso ye awɔ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Aïssata Traoré i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali tɔmi a kɔni guwamɛ kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Aïssata Traoré n'a ma ɲɛ k'a fɔ ninnu ka kɛlɛ a sɛbɛn daɲimɛ i k'a dɔn k'a fɔ Sumala furumuso i k'a dɔn k'a fɔ l'épouse de Sumala Sise ko a bɛ kan jumɛn na walima i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye kan dɔ choisi wa walima a bɛ côté jumɛn na ni maa fila in na ayiwa ɲininkali tɔmi ko a bɛ sigi siga t'a la i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw olu ka fɔ la n'o ye Mamadi Jalo ye Mamadi Gori i k'a dɔn k'a fɔ Asitan Traoré n y'a dɔn k'a fɔ ale ye Sumala Sise o furumuso don siga t'a la i k'a dɔn k'a fɔ ko kabi gɛlɛya in ko a daminɛna Asitan Traoré i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka fɛɛrɛ ni dawali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ fo ka bɛn a bɛ se ka sabati parti in kɔnɔ cogo min na kosɛbɛ kabini i k'a dɔn k'a fɔ Sumala Sise i k'a dɔn k'a fɔ ale dayana ko n'i y'a jateminɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ma don o don i k'a dɔn k'a fɔ tribunal tɛ tribunal ye i k'a dɔn k'a fɔ tribunal tɛ tribunal ye saga ani waati i k'a dɔn k'a fɔ URD dusubaw ko ni ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati laban in na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiiri dɔ fana kun tigɛra min b'a jira k'a fɔ ko Gwaɲan Kulubali k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ko sebaaya bɛ a bolo sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ o waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni a sinsinna gɛlɛya in kɔni nana i k'a dɔn k'a fɔ kiiri kɔni a diyara Gwaɲan la nka mɛ waati min na komi bi hali bi i k'a dɔn k'a fɔ ko kiiri ko a bɛɛ lajɛlen a ma ban sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko maa wɛrɛ walima i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Saliku Sanogo ye o kɛn bɛ ka t'i ta da i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko Cour suprême i k'a dɔn k'a fɔ ko a taa bɛ da o kan o jɛ ne ka Cour suprême jɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ nin parti belebele min ni o filɛ nin ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ URD ye a ko gɛlɛya bɛ a kɔnɔ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Asitan Traoré la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Sumala a furumuso don i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka kan jumɛn choisi i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw b'a fɛ k'a dɔn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Asitan Traoré la ale ka kan walasa a bɛ se ka faamu cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko u fila gɛlɛya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que filɛ ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ déclic le don déclic le don awɔ déclic don ayiwa Mamadi Jalo ale ka sɛbɛn don ka bɔ déclic kɔnɔ i y'a dɔn nin ye kura ye siga t'a la an kɔni b'a fɔ mun ye an kɔrɔmuso ɲɛna Abu Safinɛ Jara filɛ jɔyɔrɔ min na k'a ka to yen
kana kan foyi choisi a ka t'u ni ɲɔgɔn cɛ kana kan foyi choisi a ka t'u ni ɲɔgɔn cɛ abu o déclic kelen ne b'a sama ka gɛrɛna mun ye Mamadou Diallo a fulakɛ a kumara a ko ministre so mun no o bɛɛ sanna yɛlɛn kalanko k'u baara k'a ɲɛnabɔ n'an ka ma ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique Abu Safinɛ Jara k'u ye passation dɔɔni k'u bila u ye sugubulon dɔɔni k'u bila nin waati laban in na Abu a ye maanifin k'u kamana k'a sɛbɛkɔrɔ gan i b'i yɛrɛ ɲininka mun ye malikura mun n'an bɛ k'a laɲini e ko an ni ninnu an bɛ sira kelen kan wa sɛbɛnnikɛla ko a ko waati mun na i bɛ na ye k'a fɔ ko jamanadenw bɛ ka a laɲini Abu ko dunta nafolo mun n'o bɛɛ tiɲɛ jamana kɔnɔ ko dɔ ka bɔ o la an ye i bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ yan o la mun ye Laji Burama a sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ la o la Abu o waati kelen de la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka conseil national de la transition siga t'a la dɔ kɔni o farala o budget kan Abu o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre so mun o ka baara ɲɛsinnen don sanayɛlɛn kalanbɔ ko ɲɛnabɔli ma ale bɔlen filɛ ka fɛn kɛ fɛn mun n'a ye maanifin k'u kamana gan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko nin ministre so mun filɛ nin ye Abu département in kɔni dɔgɔkun tɛmɛnen in na u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna baara kɛ musaka mun na san 2023 kɔnɔ k'a bɛ ti jɔ CFA miliyari 2 ani miliyɔn 718 Abu Safinɛ Jara ko olu bɛna baara dɔ k'o ko o la o baara in bɛ taa sira jumɛn de fɛ Abu Safinɛ Jara ko fɛn dɔ de bɛna san balow b'o o la Abu prestation intellectuelle ka maaw yɛrɛ k'u kalan baara togoyaw la ani soko bɛɛ lajɛlen ko o b'u la Abu i bɛna ye k'a fɔ ko nin miliyari 2 ani miliyɔn 718 a n'a kunkanfɛn Abu Safinɛ Jara ko a bɛna taa o sira de fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni donna mun ye domaine de fourniture o kɔnɔna o la ninnu y'a jira k'a fɔ ko san 2023 Abu siga t'a la ko min ye miliyɔn 60 ɲɔgɔnna ko olu bɛn'o don mun ye dabalofɛnw na wa dabalofɛn ko o bɛna di mun ye cabinet directeur de cabinet ani ka taa fara mun ye DFM kan Abu Safinɛ Jara a tɛna kɛ olu ka Lipton ni Nescafé sɔngɔw ye wa k'o bɛ ti jɔ CFA miliyɔn 60 la ni Nescafé wari CFA wari miliyɔn 60 l'achat de produits alimentaires o tɛ wa o do kɛ pour le cabinet et la DFM non mais ne y'o de f'u ɲɛna sa u ka seri min ka so ka taa yɔrɔ la c'est clair c'est-à-dire n'a fɔra ko fondation nin bɛɛ de kan ka dabila siga t'a la dɛ ye taabolo kɔrɔw de awɔ tiɲɛ tɛ wa Kuloma Lipton wari kɛ miliyɔn 10 kɔ ye yan te wari ni Lipton awɔ te wari awɔ 11 millions de thé o kɛra yan en un mois o m'o kɛ an bɛ ka t'o système de Abu i kuloma da u ko miliyɔn 40 Abu Safinɛ Jara ko o fɛnɛ bɛna kɛ o baara kelen ye ka ɲɛsin mun ye direction générale de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ko olu ta ye miliyɔn 40 o ye o ye Abu n'o fɛnɛ bɔra yen i kuloma da koyi i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye miliyɔn 60 fɛnɛ bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko o bɛna fɛɛrɛ kɛ ka minɛnw san ka don bureau kɔnɔna o la Abu Safinɛ Jara n'o fɛnɛ bɔra yen ko miliyɔn 24 ani 100 ani 80 Abu ko o bɛna don engrais la dabaji mugan ani 4 o bɛna don dabaji la Abu Safinɛ Jara a barani ye 100 de bɔ mun na sa cɛ cɛ n b'a dɔn sa n ka baara de e b'a dɔn ne ni marché dɔ bɛna bi tɛgɛ kɔnɔ ne tɛgɛ kɔnɔ ayi mais n'a nana ne tɛgɛ kɔnɔ ne tɛ surfacturation kɛ dɛ ni 100 don ni 100 de ni n tilala sanni na n'u ye min di yan ala parce que an bɛ malikura de Abu i tulo ma da a ko ka ca koyi a bɛɛ tɛ se ka fɛsɛfɛsɛ ko Abu Safinɛ Jara an b'a la kumabaw de k'u lase u y'a jira k'a fɔ ko mun ye musow tɔgɔla don mun bɛ yen n'an ka ma ko 8 mars Abu Safinɛ Jara k'u bɛna taafew san 8 mars la ani mun ye 31 juillet la Abu Safinɛ Jara k'u bɛna finiw san wa o fini awɔ kosɛbɛ o fini o musaka ko bɛ ti jɔ miliyɔn 15 ɲɔgɔnna la e ni ala na awɔ non c'est des futilités ni façon wari de ta tɔgɔ tila tɔgɔ ye nin tɔgɔw la awɔ Abu n'o bɔra yen mobili pine ani mobili batiri Abu Safinɛ Jara ko miliyɔn 20 ko bɛna t'o da fɛ batiri karata ayi ni faso mobili don là d'accord ça on comprend même karata ka batiri tu yɛrɛ k'an ka batiri ɲumanw bɔ ka taa ni fɔlu parce que b'o de kɛ a dɔw la u bɛ gouvernement ta mobili batiri bɛ bɔ ninnu bɛ fɛn bɛɛ kɛ Abu k'a sɔrɔ a ma tiɲɛ ko ni ma mun ye dɔrɔn m'u ye Abu Safinɛ Jara n'o fana bɔra yen aw kunnafonidilaw fan fɛ u y'a jira k'a fɔ ko miliyɔn 23 ani o bɛna t'o da fɛ o bɛ d'a ma cɛ ni y'an ka côté ye dɛ
couverture médiatique ngo kaye o tote abu na fana bora ibina ka foko projet kabala muno obe no ba afasi flana na abu safna jira ko odale lido million buga ani nani sikata la obeta dafe abu safna jira no fana bora nettoyage ani entretien ani munye femission do be abu safna jira o fana musaka ko obiangoi ko beti jo million biolon vla o nywana la abu safna jira no fana bora iklo madade nu ya ira ka fami domna kom bi abu safna jira ni sugu bulon ngoni adale la am domna kom bi abu akara sababu ye ka maliden chaman ku kamana ga ko sabke bi yere ninga anne nunu ambe malikele na wa anne nunu ambe malikura kele na wa ministre so mu no obesana yelen kalango ku bela jelen ko nyana bo nyonfe abu safna dira ko wati sira abu safna dira malikura mu na me ka laini nunu ka sira ka tamatela na fon blani anya bo mu dekli kono abu safna dira ma me seban ngela do o Mamad Diallo ibunya obala Mamad Diallo amba ko awo anga ngon be mi fo ka sigmal kosobe abu yana nga bo ni yo kuna fonu kunche kuma ay kuna fonu kunche lay ambe o lase limana ma nouvelle origine ne be mbolo do me boni aye mamani touré ke akumara abu ayaya ka foko centre d'instruction Boubacar Sadasi de Kulukoro no be emiya ko fo ame domna kom bi geleya oba akonna la de ngununu kuma ko o chalendo kanyashi munye funangeni ndo koni o ka sayama nanga mako élève officier abu safna jira ko ale fatura sebeningala ko akoy be na ka fo kamale ni muna a fatura tan sigata la toko de ye dulo wa dulo yere ko afa kunye jalatigi ya anga jamana akonna la ya abu ne samu ko aninani modibo dulo abu safna jira na yira ka fo ko ale koni aye formation militaire ko ayo osoro ne kerengala mu obe emiya o yoro ko fo sebeningala ko yira ka fo ko ayo o yoro ko soro oro kum kono la kibina ka fo ko dimanche do octobre kalo clip bisaba samba flani samgo ane fla ayirala ka foko nin ke ko fulen ko nin ko akanga ta munye centre d'instruction Boubacar Sadasi de Kulukoro na be emiya ko fo abu safna jira ko akanga ta kala esrasia kalon kato obara kay ngana nay ka foko sibiri do no bena décembre ko clé sabama samba flani samgo ane fla ni élève officier abu ayirala ka foko afatura abu ko ni ko ndete mina ka laje fatulin to ani ko ngirebe tabolo munka sabaningala ko mun nyefnangani asomgo masigde ko sabga ayira ka fo seben fura mumbe nanka mako certificat de décès abu safna jira o keleme ka aseba o konala ko psychologie hallucinatoire abu safna jira otina kalina kili bana doye docteur be seka ambo fla ko sobe otina kalina kili bana doye abu psychologie hallucinatoire ko sobe abu otina ko yewa ngamun nyede kamale ni asoma ya ira ka fo ko ni ko fo muna abuka fo neta abu fake ya ira ka fo ko ale madala to shila ko sabuga ale de ale aye ka fo ko a torturer de animateur la de fo kata aningena kata karaba ko sabuga munye joli fom o be kamale a farla ko ba ira ka fo ko a torla de ya gore fo kata anyana mini abu sabna dira bugol no ko o chama ko o ba ale wolo de na udu ira ka fo ko munye banamu no o kara satai no be psychologie hallucinatoire o ko fo abu sabna dira nunute talige klina o do kum ko la mina e ka fo ko munye kamalen ko ni no be modibo dulo ko fo ni frangani samgo anin nani asomo ko madore ka koy abu muye tribunal militaire mun no be kuma mun nyefintigla ko tokola olu ko nu utada o kiri buna kun kanaka ko lu ka feran dabali bela jelenge fe mun kara sababu ye kan kamalen ni no de be modibo dulo ko fo samgo anin nani abu élève officier ka ningena ka karaba ko ako ko aka nyeni telera na fani flani anya samaka ba nouvelle origine ale kono Mamani Touré ale sabaningla yi bunya obala bete wati ale sira What is it?